balontan kɔrɔ jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye ka gɛrɛ kuraw la minnu bɛ yen nɔ bi n'olu bɛ ka jamana jɔnjɔn ta donc k'u ladi k'u bilasira bon o de tun kan ka kɛ kabi fɔlɔ a tɛ ka kɛ jamana caman b'a kɛ Côte d'Ivoire kan in dara mun kan Sénégal taara kan mun ta Sénégal taara ni Sénégal autorité ye balontan kɔrɔ 37 de ta k'u don avion kɔnɔ ka taa u loger k'u fɛn bɛɛ kɛ olu de bɛ taa ka taa conseil di entraîneurs ani joueurs ma Mali bɛ taa kan na balontan kɔrɔ kelen tɛ taa bon n'i y'a ye fana Côte d'Ivoire filɛ olu tun bɛ taa i tun bɛ Drogba ni fɛn ninnu ye Eto'o ninnu i b'u bɛɛ Cameroun vestiaire kɔrɔ u bɛ taa o mɔgɔ dɛmɛ Burkina taara ni mɔgɔ 8 Côte d'Ivoire kɔrɔlen bɛɛ tun bɛ yen mais Mali la hali kelen ma ta ka taa kuma tɛ ka taa fo parce que a tɛ ɲɛ mun kɔ o de y'o ye quoi a bɛ san 25 bɔ bi Égypte bɛ taa ni mɔgɔ entraîneur 7 san o san Coupe d'Afrique phase finale 2 fɛn fɛn u bɛ taa ni entraîneur 7 ye olu bɛ taa fara u bɛ t'u sigi ka balontan lajɛ ka entraîneur dɔ in u ye mun ye u b'o fɔ ye o b'u dɛmɛ Égypte ye Coupe d'Afrique ta siɲɛ 3 ka tugu ɲɔgɔn kɔ o bɛɛ prévu dɔ ye Sénégal t'a la olu nana ni coupe ye bon mais il faut qu'an fana k'o ɲɔgɔn de kɛ an n'an yɛrɛ ma se ka ko kɛ n'an ye mɔgɔw ye k'a kɛ an k'u ladege n'a ka ɲi o de b'an jɛ don n'a nata la kɛra cogo cogo f'a ka segin ka na balontan kɔrɔw de ma pour que k'a yɛrɛ parce que olu ka baara de y'o ye o an tɛ se ka taa bureau kɔnɔ ka taa k'an bɛ taa ko kɛ mais an ka u ye ballon de ta u b'o de ɲɛdɔn u bɛ se ka mɔgɔw dege o de la don kan ka bila o de la ni ɲinan kɛra o kɔ balontan di minnu ma i bɛ se ka kɛ i ye entraîneur ye i ma balontan d'accord mais ni balontan sera yɔrɔ dɔ ma tant que i ma balontan ko dɔw bɛ yen i tɛ se k'u dɔn balontan na tant que i ma ballon yɛrɛ ta